بسم الله وبه نستعين الحمد لله القائل في محكم آياته قوا أنفسكم وأهلكم نارا والصلاة والسلام على القائل أدبني ربي فأحسن تأديبي وعلى آل بيتي الطيبين الطاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما المشرف لتيفي اللي جبا ومبلا جنفون إسلامي كفولين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Anga jemka mandi konnala no e dine baro mi jemka ni abe wuli ka se karamo ma anika karamo bismillah tuma dola wala saka baro ke dine kuno funi doka an seyna kana nyon soro anga jemka en konnala bi ani an karamo muso do be nyon fe no e madame Dabitaw Aisha Dabitaw asayida Dabitaw Aisha Dabitaw madu wulente jamana en kono dine la kala ni hukmu konnala ani wajulu hukmu konnala bi ani abina jeka baro ke dine kuno funi doka ayana nga doanga barkona ma fa nga molmatu ko assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Molmatu yanga wele jabi ajara yami foki wole nyumando bi am fa ka baroke femika o de la moli amado de Allah ta'ala ka nemawde wa de la moli fana alay ake bange baga belaje kan wajibi nga bi na yanga société wala nga jekulu da jabi anga duko na nga kingo naw kala yoro amina ka ko mara feken yale no kosobe ante feka ka bana nga mara feken yale no kosobe ala ni ala kira yimi fo de maralika amma fe ika an hakli jigi wulu dola bismillah a'udhu billahi as-samil 'alim minash shaitanir la'inir rajim na'am bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala man qulta fi haqqihi wa innaka la ala khuluqin 'azim سيدنا وقدوتنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أستاذ كان أماني على فلا كان كسيك أبو الشيطان التورم. آمين يا رب العالمين. كان سنسني مسين تو بركة ماني. نعم. ka soli ke che kan che mi ala yere kumana ka hakila ako wa innaka la ala khulqin azim. Allahu akbar. Ko jugu nyuma ya dafaliya yi Ahmad al-Bashir tay salawat rabbi wa salamuhu alayhi walide fana yi an qudwatul hasanai alide ya nga dungare an kan ka che mi ladigi aka wali bela jelena na'am ambi de marali de la an kan ka ala kira la dige sallallahu alaihi wasallam ya den la don cugo da yi min fo den la don cugo la yano ce ustaz kan an ba fa ko denye Allah subhanahu wa ta'ala akan nema bilibili padido wa denye furu tonodi Allahu akbar ka fo ni furu ke wajibi do funga den sorote mɔgɔ bi jago kɛ tuma dɔ la i ŋaniya ye tɔnɔ sɔrɔli mais i t'a sɔrɔ ala wa den bi ten furu kɔnɔna na ala ka furu tɔnɔ dɔ de ye den sɔrɔli ala ka nɛɛma belebeleba don ustaz ka nɛɛma in i t'a bonya dɔn fo ni ala ye mɔgɔ minnu jala i b'a ye u bɛ kɔbaw tigɛ ka babaw tigɛ ka avion ta ka sanuw bɔ ka wariw bɔ ka sena tagamaw kɛ ka wuli sufɛ ka wuli tile fɛ k'u ka nafolo don k'a ɲini mais ala ti tila k'a d'u ma tuguni n'i y'olu ɲininka olu de b'a dɔn valeur min bɛ den na kosɛbɛ a ka ca ala fɛ tuma caman a bɛ an minnu bolo an ma valeur ba dɔn a la mais wallahi ala ye minnu jala nɛɛma min don a bɛ degré min na olu bɛ se ka dɔ f'i ye a la ala ta'ala kana to kun fana mɔgɔ si ye ala ye minnu fana jala a faamuya cogo ɲuman k'a bila ala ka minɛn kɔnɔ ala ta'ala ka o nɔgɔya an n'olu bɛɛ lajɛlen ye wa o nɛɛma min filɛ nin ye ala subhanahu wa ta'ala a y'a kɛ danaya de danaya de don ni Allah subhanahu wa ta'ala n'a y'a d'i ma an ka kan an hakili to o danaya in na Allah subhanahu wa ta'ala y'a d'a ma danaya de kama a ma den d'a ma ten dɔrɔn k'a fɔ n ye den d'i ma ten dɔrɔn i fana b'a minɛ ten dɔrɔn k'a bila ten dɔrɔn den tɛ o fɛn ye ala y'a d'i ma danaya dɔ de kɔnɔ fɛn valeur dɔ de don a y'i ɲɔgɔn dɔ jɛ ala k'a di e ma n'a y'a d'i ma i kan ka valeur dɔn
ni fɛn valeur man diri ma i kan k'a dɔn i sogo ni golo ni ɲɔgɔn cɛ surtout Allah subhanahu wa ta'ala ka danaya fɛn de don a y'a d'i ma a bɛ d'i ma tuma na mɛlɛkɛnin tɛ foyi de kalama wa a ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ e de bolo fana wa danaya min don fana Ustaz Kan ni danaya in dafa Allah subhanahu wa ta'ala bɛ t'i ɲininka la sini alqiyama jɔ don wa n'i ma se ka danaya in fana dafa i k'a dɔn k'a fɔ sini alqiyama jɔ don i bɛ minɛ ni a dafa baliya fana ye o tuma fɛn belebeleba de b'an bolo fɛn min n'an kan ka an janto ala Allah subhanahu wa ta'ala bi min fɔ an ye a ka gafe ba in kɔnɔ suratu Tahrim na a aya 5 ka taa se 6 na a ko ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran al aya a ko ya aw mɔgɔ minnu ko aw limaniyara qu anfusakum i yɛrɛ kisi fɔlɔ wa ahlikum ani ka so dinko k'i kisi ka bɔ mun tɔɔrɔ ma ala ka ɲankata tɔɔrɔ ma ɲankata min n'a y'a sɔrɔ n'i donna na Ustaz Kan saya t'a kɔnɔ balo t'a kɔnɔ ala ka ɲankata ka jugu kojugu n'i y'i yɛrɛ kisi ka bɔ tɔɔrɔ ma n'i ko k'i bi den min fɛ Ustaz Kan e donni aljana k'o den to jahanama i ka aljana sigi ye mun ɲɛ ye donc i k'i yɛrɛ kisi ka tila ka den yɛrɛ kisi a dɔ la e ka yɛrɛ tangani ka sɔrɔ e ma o den lakisi wallahi den bi taa kangara e ɲɛ alqiyama jɔ de tɛ aljana sɔrɔ abada i ka seli ɲiningali kɔfɛ a kɛra ka ɲɛ sun kɛra ka ɲɛ jaka dira ka ɲɛ hiji kɛra a kɛra ka ɲɛ i sarakatiw caman bɔ mais nin den n'i y'o bila i kɔfɛ ala ye danaya min d'i ma ni e ma danaya in dafa n'i y'o to yen nɔ ala y'a diyan ten k'a bila ten i ka nin baara bɛɛ ɲɛnen kɔfɛ n'i k'i bɛna don aljana o den kelen bɛ taa jɔ i ni aljana don ni ɲɔgɔn cɛ ala e de ye ne di n ba ni n fa ma dɛ u filɛ nin u bɛna taa aljana kɔnɔ ala mais e ye hakɛ min k'u ma wajibi ye u kan ka ne mara hakɛ min kɔnɔ ala ne masaw m'o hakɛ dafa dɛ ne bɛ fili min kɔnɔ ala ne masaw nɔ de don dɛ n'o y'a sɔrɔ i m'i seko kɛ parce que an b'o fɔ ka da a kan Ustaz Kan ala bɛ den dɔ d'i ma i b'i seko bɛɛ lajɛlen kɛ o ye ala ka lajarabi o denw tɛ se ka kɛ ni yɛrɛ sago ye o tɛ e ka mɔgɔ juguya ye o t'i ka jugu lankoloya ye ala yɛrɛ de b'o den dɔw ci ma k'i lajarabi n'a ye k'a lajɛ n'i b'a bila ala ka minɛn kɔnɔ ala ye minnu lajarabi ni den jugu ye an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala ala de ye kana masa ma tiɲɛ halisa ala k'u dilan masa ninnu fana ala ta'ala ka limaniya d'u ma mais n'a y'a sɔrɔ e m'i ka hakɛ de di Ustaz Kan i ye mɔdu min di ni mɔdu fɛrɛlen don kojugu dɛ tan de tɛ n'an permettre n'o tɛ hakɛ tilalen don masa ani den ni ɲɔgɔn cɛ hakɛ dɔw bɛ yen olu ye wajibi ye masa de kan i den kan mais tuma caman an m'o hakɛ ninnu de dɔn n'i ye mɔgɔ caman ɲininka o hakila ko hakɛ bi masa dɔrɔn de kan den ye mais hakɛ tɛ den bolo kala wa hasha ala ye hakɛ di ba ma cogo min na a y'a di den ma ten a y'a di fa ma cogo min na a ye hakɛ dɔw fana di den ma mais kuma lasurunya ni e m'i ka hakɛ de di ni e den ma kɛ ni ala sago ye ka d'a kan e kan ka hakɛ minnu kɛ e m'o kɛ Ustaz Kan alakiyama jɔlen t'i don aljana kɔnɔ den ka taa jahanama na dɛ a dɔ la i ka nin bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ fu ye i bɛ segin ka taa den nɔfɛ jahanama kɔnɔ ka d'a kan e de ma aljana sira yira ala o tuma Allah subhanahu wa ta'ala b'o de fɔ an ye ko an minnu ko an limaniyara n'an dalen b'a la k'a fɔ saka kunu bɛ yen an dalen b'a la aljana bɛ yen jahanama bɛ yen n'i ye ɲuman kɛ i bɛ taa aljana kɔnɔ n'i juguman kɛ i bɛ taa jahanama kɔnɔ o tuma na a wajibiyalen don an kan an b'an yɛrɛ kisi cogo min na ka bɔ ala ka nin ɲankata jugu in tɔɔrɔ ma ala ye danaya fɛn minnu d'an ma n'o ye den ye n'o ye nɛɛma ye n'o ye kado ye an k'an jija an k'o denbaya ninnu fana an k'olu fana tanga ka bɔ tasuma tɔɔrɔ ma Ustaz Kan an k'a dɔn k'a fɔ masa fila a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ den ladonni na den dilanni na den ka hadamadenya dilanni na masa fila jɔyɔrɔ ka bon nin na kosɛbɛ o de kama nabiyul hakim salawatu rabbi wa salamuhu alayhi a bɛ min fɔ an ye a ko ma min mawludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yuwahidanihi aw yunasiranihi aw yumajjisanihi Mustafa ko sallallahu alaihi wa sallam la yantiqu anil hawa cɛ min tɛ kuma n'a nin dunga ye abada nin ka sanu ka bɔ ma ala yɛrɛ de ko ten la yantiqu anil hawa k'a tɛ kuma n'a nin dunga ye n'a ye fɛn o fɛn fɔ wahayun yuha wahayu de la jiginna kan nin cɛ nin kun sanuman baya nabiyul hakim ko dɔn nabi ɲuman an kan ka min ka kumakanw ta ka baara kɛ n'a ye ale de ko a ko den si t'i wolo k'a fɔ ko nin den bangena k'a fɔ k'a bangena kafiriya de kan ayi o den t'i ye den bɛɛ bɛ wolo alal fitra silamɛya de kan ko dɔn de kan
mais masa fila ka laharaw de bina kɛ den bɛ se ka kɛ yahudiya ye a bɛ se ka kɛ nasara ye a bɛ se ka kɛ ni tasuma batula ye parce que n'i y'a sɔrɔ i masaw b'a la ka min kɛ i fana b'o de kɛ bamanankan na an yɛrɛ b'a fɔ ko denmisɛnnin ye bɔgɔ kɛnɛ de ye n'i y'a lamɔ cogo min na a bɛ kɔrɔbaya n'o de a kɔrɔbayalen e ye défaut minnu y'a la n'i ko k'i bɛn'o b'a la a bɛ kari de o tuma ala k'a faamuya cogo ɲuman da Mustafa ko sallallahu alaihi wasallam a ka nin hadisa in b'a yira na k'a fɔ den ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ masa fila de bolo den ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ masa fila bolo masaw an kan ka an jɔyɔrɔ fa denw ladabu cogo la o sa kan an b'a ye fana den masa fila fana dɔrɔn tɛ se den ladonni na an ka société la mun de ye mara tiɲɛ bi mara tora ba ni fa kelen dɔrɔn bolo so kɔnɔ soit i b'a sɔrɔ mara dɔw bɛ ba dɔrɔn bolo soit i b'a sɔrɔ mara dɔw bɛ fa dɔrɔn bolo mais i b'a sɔrɔ kɛnɛmamɔgɔ sen tɛ a la parce que jamakulu dɔw bɛ yen nin bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan société kɔnɔ den bɛ se ka ladon cogo ɲuman na ka di société ma ba kelen tɛ se fa kelen tɛ se o dɔ ye mun ye ba jɔyɔrɔ bɛ den lamɔyɔrɔ la fa jɔyɔrɔ bɛ den lamɔyɔrɔ la dɔnnibagaw jɔyɔrɔba bɛ a la laselikɛlaw i n'a fɔ wajulikɛla a cɛman fara a musoman kan olu jɔyɔrɔba b'a la éducateurs ni éducatrices olu jɔyɔrɔba bɛ den lamɔyɔrɔ la an ka média mɔgɔw olu jɔyɔrɔba bɛ den lamɔyɔrɔ la fo nin bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan ustaz kan na an b'a fɔ bamanankan na ko bolongɔni den kelen tɛ se ka dala ta fo nin bɛɛ de ka fara ɲɔgɔn kan société kɔnɔ o tuma den bɛ se ka lamɔ cogo ɲuman sɔrɔ ustaz kan an b'a ye mɔgɔ caman b'i den ladon so kɔnɔ i bɛ jogo ɲuman don a la ani hijabu bɛ bɔ so kɔnɔ ani sutura bɛ bɔ so kɔnɔ ani ladabu bɛ bɔ so kɔnɔ mais i b'a sɔrɔ a bɛ taa don jamakulu minnu cɛ la olu b'a ka fɛn bɛɛ ba ni masa ka ladabu ye min don den na a b'a bɛɛ lajɛlen kɛ fu ye o comme i b'a ye musomanin joli bɛ bɔ so kɔnɔ o ni hijabu bɛ bɔ mais n'u donna taxi kɔnɔ n'u jiginna ni e min bɛ moto la o kɔfɛ walima bɛ mobili wɛrɛ la o kɔfɛ n'i y'a dontɔla ye k'a jigintɔla i b'a fɔ ko jinɛ de yɛlɛmɛna i b'a fɔ ko nin min donna nin mobili kɔnɔ k'o tɛ nin ye mais munna n'i y'o ye dɔrɔn i b'a sɔrɔ ba ni fa ka mara de sera a la mais société kɔnɔ ani jɛɲɔgɔn minnu bɛ ɲɔgɔn na i b'a sɔrɔ olu ka mara ni ba ni fa bɛ ladilikan minnu d'a ma olu tɛ kelen ye mais n'a y'a sɔrɔ sisan bɛɛ ni minnu fɔ sisan bɛɛ faralen don ɲɔgɔn na dɔw bɛ nin don ka bɔ u bɛ taa kalanyɔrɔ la mais u n'o hijabu tɛ don classe kɔnɔ walima u bɛ taa balima dɔw fɛ i b'a sɔrɔ u n'o hijabu tɛ don yen nɔ ou bien u bɛ taa teri dɔw fɛ u n'o hijabu tɛ don yen nɔ kuma lankolon dɔw bɛ fɔ so kɔnɔ mais n'u taara kɛnɛma kuma ɲuman bɛ fɔ so kɔnɔ n'u taara kɛnɛma kuma lankolon bɛ fɔ mais n'a y'a sɔrɔ ba ni fa y'a éduquer kana nin fɔ kana nin fɔ olu ka éducation sera a la a taara kalanyɔrɔ la ni fini min donna karamɔgɔ k'a fɔ a ma nin fini man kan ka don yan nɔ an y'a ye k'a fɔ a ɲinina ka yɛlɛmɛ caman don nin ko la mais ɲɛ ma se ka sɔrɔ ka da kan halisa ko bɛ ka to fankelen fɛ mais n'an bɛɛ y'an fanga fara ɲɔgɔn kan dɔrɔn ustaz kana a ka ca ala fɛ a bɛ ɲɛ an bolo ekɔlisow bɛɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma tenue minnu bɛ ekɔliso la a ka kala cogo la kala cogo min n'a y'a sɔrɔ musomaninw bɛ se ka sutura a kɔnɔ cɛmisɛnninw ka fini don fini min n'a y'a sɔrɔ diinɛ bɛ jɛ ni o fini de ye diinɛ ma fini kelen kɛrɛnkɛrɛn mais diinɛ bɛ ladabu fɔ cogoya bɛɛ lajɛlen na an k'an ka musomaninw lajɛ bi u bɛ fini minnu don ka taa ekɔli la a ye maître caman bɔ o danbe kɔnɔ a ye maître caman ka baara tiɲɛ a bolo a kɛra sababu jugu ye denmisɛnninw yɛrɛ ma mais n'i y'a sɛgɛsɛgɛ denmisɛnninw yɛrɛ kɛcogo de don ka se karamɔgɔw ma i ma n'i yɛrɛ minɛ cogo cogo bamanankan na u b'a fɔ ko n tɛ tiga fɛ mais a yeri n kɔrɔ i bɛ dɔɔnin cɛ ala ka tɛmɛ ala k'a faamuya cogo ɲuman d'a ma mais ni ekɔliso mɔgɔ yɛrɛ sera k'u bolo fara ɲɔgɔn kan k'a yira k'a fɔ denmisɛnnin lamɔyɔrɔ belebeleba dɔ de ye kalanyɔrɔ ye lamɔyɔrɔ fila de bɛ denmisɛnnin na u ka so kɔnɔ ani ekɔli la ba y'a lamɔ cogo cogo ni a ma se ka lamɔ ekɔliso la ba ni fa ka lamɔ bɛ kɛ tɔ k'a jɛ fo karamɔgɔw ka fara a kan de fo kiinamɔgɔw ka fara a kan de ekɔliso bɛɛ ka bɛn a ka fini na sugu dɔw bɛ yen nɔ minnu ni an danbe tɛ sɔn n'a ye parce que n'an k'an minɛ u bɛna ko bɛɛ tɛ diinamɔgɔ ye mais bɛɛ ye danbetigi ye bɛɛ hakili b'i danbe la bɛɛ b'i danbe fɛ mɔgɔ si tɛ lagosili fɛ mais fɛn o fɛn n'an danbe tɛ jɛ ni a ye ekɔliso la diinamɔgɔ bɛ a la mɔgɔ bɛ yen min tɛ diinamɔgɔ yɛrɛ mais bɛɛ ye danbetigi ye mɔgɔ si tɛ k'an ka kalanso la k'a fɔ ko danbetigi tɛ mais fini fɛn o fɛn n'an ka danbe tɛ jɛ n'a ye a kana don classe la
cɛmisɛnninw bi kurusi don min na bi olu yɛrɛ ta bi ɲini ka juga ni musomaninw ta ye mais an danbe tɛ sɔn nin ma ne cɛmisɛnnin min y'a don ka na o ka ladabu k'a fɔ a ye nin man kan ka don ka na musomanin min mana fini min don a k'a fɔ nin man kan ka don ni i sigiɲɔgɔn den bɛ na kari kɔnɔ finina sugu dɔw b'a la kuma fɛ a bi ka kolankolon sugu dɔw kɛ kuma fɛ donc bɛɛ de jɔyɔrɔ ka bon a la n'an y'an fanga fara ɲɔgɔn kan denw bɛ se ka ladon maa si kelen tɛ se ba kelen tɛ se fa kelen tɛ se quartier kelen tɛ se fo bɛɛ lajɛlen an bɛɛ lajɛlen de kan an fanga fara ɲɔgɔn kan walasa an bɛ se ka denmisɛnnin ninnu dilan cogo min na an tɛna foyi sɔrɔ Ustaz Kan an bɛ min di an denw ma min ka bon ka tɛmɛ juguɲumanya kan kira b'o fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallama ma nahala walidun waladahu afdalu min adabin hasanin Mustafa ko sallallahu alaihi wa sallam a ko mɔgɔ ma fɛn ɲuman foyi di den ma i ma fɛn valeur man foyi di den ma i ma kumakan duman foyi di den ma min valeur ka bon min ka ɲi ka sagon ka tɛmɛ den ladabu cogo ɲuman kan donc ka den ladabuli o de ka fisa ni ka nafolo ni ma fɛn o de ye avenir ye Ustaz Kan n'i ye du caman bila den ye wallahi ni ladabu t'a la a bi e don jahanama na don dɔ la den yɛrɛ a b'a bila walijugukɛ la don dɔ la n'i ye wari caman bila ko nin ye n den ka avenir ye wallahi n'i ma jogo ɲuman d'a la den bi wari in bi kɛ sababu ye k'a ka avenir tiɲɛ k'a k'a bolo diɲɛ bi tiɲɛ lahara bi tiɲɛ ye i fini ɲuman caman d'a ma i ye sanu caman d'a ma foyi t'i ladabu de bɔ n'i ye ladabu di den ma hali n'i ma sa ka dɛrɛmɛ kelen to wallahi ani min fatura ka miliyari caman to ni ladabu t'a la i den su ka fisa ni a ɲɛnama ye Mustafa de ko to a la qudwatul hasana an kan ka cɛba min ka kumakanw ladege ale de ko ten a ko an tɛ foyi di den ninnu ma min ka fisa ka tɛmɛ ladabu ɲuman kan Alakira sallallahu alaihi wa sallam a bɛ tila k'a fɔ an ye tuguni halisa an k'a dɔn k'a fɔ denw ladabuli a jɔyɔrɔ ka bon masaw yɛrɛ bolo cogo min na a ko la an yu'addiba rajulu waladahu khayrun lahu min an yatasaddaqa y'a ye a ko dutigi cɛ Alakira sallallahu alaihi wa sallam ale ye kodɔn de ye cɛ dɔrɔn tɛ se ka du dilan n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔ muso dɔrɔn tɛ se ka dilan a ye cɛ de tɔgɔ fɔ mais cɛ b'a la muso b'a la kɔrɔ b'a la dɔgɔ b'a la balimamuso b'a la balimacɛ b'a la an bɛ fara ɲɔgɔn de kan ka dilanni kɛ a ko i k'i ka den minɛ k'a ladabu a ko o ka bon i ma hɛrɛ bi o la ka tɛmɛ sarakati bɔli kan Allahu akbar i b'a dɔn saraka tɛ fɛn fitinin ye saraka don Alakira b'a fɔ ko saraka bɛ Ala ka dimi faga a b'a ka dimi faga nka den lamɔni ka bon ka tɛmɛ saraka kan o ka bon ka tɛmɛ o kan Allahu akbar Mustafa b'a fɔ an ye fana a k'i ka dɛrɛmɛ kelen sarakati bɔ a k'a bɛ don ni balahu 70 ani ɲɔgɔn cɛ min kan ka e sɔrɔ walima a b'i ka mɔgɔ sɔrɔ n'a kun ko tɛ taa k'i e ka dɛrɛmɛ saraka dɛrɛmɛ kelen sarakati o bɛ don i n'o cɛ o bɛ don i n'o ni ɲɔgɔn cɛ nka den lamɔni ka bon ka tɛmɛ o kan mais den ladabuli i n'a fɔ ka den ye fili dɔ la ka corriger ka bɔ a la a k'o baraji ka bon ka tɛmɛ o kan Allahu akbar Ustaz Kan e bɛ jɔyɔrɔ jumɛn de di den ladabu ma et puis den ladabuli Malimatu i yɛrɛ bɛ nafa sɔrɔ a la lahara fana baraji bi ye tɔnɔ 2 sɛfan 1 an b'a fɔ cogo min na parce que ne ye den ladabu bɛɛ Malimatu den bɔra Malimatu den bɛɛ ko Malimatu karisa den nin den ladabuli nin den o ye yɛrɛ ka kunnawolo ye a b'i kunnawolo lahara don fana et puis maa mana taa ka den Alakira bɛ baara ɲuman mun fɔ ko ni maa taara ko o barajiw bɛ compter n ko den marako ɲuman bɛ o la o lahu donc ni den maralen hali dutigi taalen kɔfɛ den bangebaga taalen kɔfɛ o den bɛ compter ka baara o baara kɛ a ka ladabu o baraji bɛ continuer ka fara a ka baraji kan donc den ladabuli kɔni yarɔ tɔnɔ caman de bɛ a la tɔnɔ camanba de bɛ a la sɛfan 1 ni tɔnɔ 2 bɛ sɔrɔ a la an b'a fɔ k'o tɛ kɛ o bɛ sɔrɔ den ladabu kɔnɔna na Allahu akbar Ala ko o ladabu kɛ cogo ɲuman Allah taala k'o nɔgɔya amin o de kama an b'a ye Alakira b'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi a kan bɛɛ lajɛlen ye gengelikɛla de ye wa mɔgɔ kelen o kelen i kan ka jamakulu min genge i bɛ ɲininka kelen o kelen na sini alakiyama jɔrɔ ni ye masuliyaba ye dɛ ni ye responsabilité belebeleba de ye ni Ala ye min d'an ma ni Alakira sallallahu alaihi wa sallam ye min di an ma i ka mara kelen o kelen i bɛ taa ɲininka a la fɛn b'i ka responsabilité kɔrɔ fɛn fɛn b'i ka mara kɔnɔ o sa i tɛ siratu tigɛ n'a kelen o kelen fo k'a sɔrɔ i fana hakɛ min b'i u ni ɲɔgɔn cɛ i y'o di ka ban Allahu akbar
o hakɛ dɔ ye mun ye o sa ka den ladon cogo ɲuman na i n'a fɔ an kumana kan cogo min o ladabo ɲuman ninnu olu minnu filɛ nin ye a ka ca de an bɛna kumaba belebelebaw de ta a dɔ ye mun ye silamɛya kumana fɛn bɛɛ lajɛlen kan o de la ne b'a fɔ n ka laseliw kɔnɔ n ko n'i b'a fɛ i ka civiliser n'i b'a fɛ i ka kodɔn i ka don la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam don ni hisunu kɔnɔ ni donna ni hisunu kɔnɔ usaz kan k'a fɔ n donna kɔnɔ ten tɛ dɛ don a kɔnɔ i k'a ɲɛɲini k'a dɔn wallahi an ka Mustafa ma foyi to yen n'a ma kuma min kan civilisation dan de ye silamɛya diinɛ ye mais n'i t'a dɔn i t'a dɔn n'o tɛ n'i y'a ɲini k'a dɔn n'i donna silamɛya diinɛ de kɔnɔ k'a ɲɛɲini k'a dɔn i bɛ civiliser Allah ta'ala k'a faamuya cogo ɲuman d'a ma a dɔ ye mun ye depuis denmisɛnnin fitinin ma usaz kan ni den wulila sɔgɔma a y'a ɲɛ ko i k'a ma seliji ta i ka seli hali n'a tɛ se a b'a dege dɔn n'a selila nin bɛɛ bɛ san 7 hukumu fɔlɔ kɔnɔ n'a wulila t'i ba fo t'i fa fo i mɔkɛ fo i mamuso fo tanti fo mami fo i kɔrɔ fo hali i dɔgɔ min bɛ a fɔ i ni sɔgɔma o sa kan ni den min wulila ni depuis san 4 san 5 san 6 ka taa san 7 sɔrɔ est-ce que n'o den kɔrɔbara a bɛ se ka fɔ o den ma k'a tɛ foli kɛ wa an bɛ denmisɛnnin joli jalaki bi ko karisa den kɔnɔ a tɛ foli kɛ dɛ kana jigin ale la a bɔra anw yɛrɛ de la an mansaw bɔra an de la ka d'a kan an de ma dege foli la parce que a ma lamɔ n'a ye a ma lamɔ ni a ye n'an wulila an bɛ tɛmɛ ten denw yɛrɛ bɛ wuli u bɛ tɛmɛ ten an b'a kɛ fana tiɲɛ na an caman t'a dɔn o de bɛ an bila a la n'o tɛ n'i den lamɔni ye depuis fitinin n'a wulila k'a bila ka taa du bɛɛ kɔnɔ a ka t'i jɔ bɛɛ ma kelen kelen a kan ka min ta tɔgɔ min na k'o ta tɔgɔ ma karisa i ni ɲantuma karisa i ni ɲantuma a bɛ taa san 10 dafa cogo cogo o kɛra jogo min ye o donna sogo n'a golo n'a zɛmɛ kɔnɔ ka ban o jogo tɛ se ka dabila n'a taara yɔrɔ yɔrɔ nin laada tɛ se k'a bila i b'a dɔn Malimatu jalakili ka nɔgɔn parce que denw de jalaki ka nɔgɔn an b'a fɔ bidenw nka n'i ye kuma la segin ka na bi bangebagaw yɛrɛ de fana nɔ Malimatu ye walanda ba de an y'a fɔ ka tɛ kun sigida kelen na a tɛ kun sigida kelen na an ka baara waati na cogoyaw de don sa dakunya laban ni ladilikan laban jumɛn b'i bolo k'a lase den somɔgɔw ma ani lamaralikɛla bɛɛ bɛ se fa an ma ladilikan dama an ka dugawu k'an ye an ka baro kɛ an b'an teliya ka bɔ babu in kɔnɔ hali n'a sɔrɔ an ka laɲini bɛɛ ma se ka sɔrɔ kɔnɔ Ustaz Kan an bɛ min fɔ lamɔbagaw ye an k'an hakili to denmisɛnninw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la musomaninw an ba minnu bɛ gabuguda la don min na n'u tɛ taa ekɔli la an k'u dege tobili kɛcogo la an k'u bila ka taa nan san ni nanji bɛ tobi nin bɛ san nin bɛ san tigadɛgɛ bɛ tobi nin bɛ san nin bɛ san zamɛ bɛ tobi nin bɛ san nin bɛ san bi i tɛ taa kalanyɔrɔ la n ka dilan labɛn n'a ma ɲɛ i ka gɛrɛ a la sɔɔri ka ɲɛ parfɛnin ta i ka fufu kunkuru dunan sanfɛ ni denmuso min degera nin na ni wulafɛla sera i teli i ka tila i k'i ko i k'i labɛn n'a degera n'a taara cɛla la est ce que ale bɛ bilasira ni nin ko ninnu ye an bɛ se ka hakililajigi de kɛ dɔrɔn ni yɛrɛ bɛ t'i ka misirilataagaw la a bolo minɛ ka t'i nɔfɛ i bɛ t'i ka wajulukɛyɔrɔ la a bolo minɛ ka taa n'a ye nɔfɛ a bɛ ten cɛmanw fana den cɛmanw ni kalan bilala fa bɛ baara minɛ i den bolo minɛ ka taa n'a ye nɔfɛ n'i bɛ taa misiri la a bolo minɛ ka taa n'a ye misiri la n'i bɛ taa ala kofɔyɔrɔ la i den bolo minɛ i ka taa n'a ye i nɔfɛ ala kofɔyɔrɔ la o de kama n ko rasulu de y'an ka kutubatul hasana ye ala kira tun kɛra sallallahu alaihi wasallam n'a ka sahabaw tun bɛ n'u ye baro kɛ ni waati dɔ sera a b'a fɔ sahaba ninnu ye a ko a ye wuli irji'u ila ahalikum fa aqimu fihim wa allimuhum a ka taa aw ka denbaya cɛ la a ko sigi aw ka denbaya cɛ la ko dɔw bɛ tiɲɛ aw b'a ye aw b'a dilan kuma bɛ fɛn dɔw dilan ladilikan bɛ fɛn dɔw dilan baro bɛ fɛn dɔw dilan aw k'aw ka denbaya bilasira aw yɛrɛ ka ku u cɛ la u b'aw yeli min yɛrɛ k'o ye ko belebeleba de ye Ustaz babu in fɛrɛlen don kojugu ka denmisɛnninw kalan mais an b'a ye denbaya dɔw n bɛ kisa dɔ fɔ ka bɔ kuma kɔnɔ nin cɛ in ka Ustaz dɔ de y'a baro bɔ ɲɛna k'ale ale n'a ɲɔgɔn kunbɛn a don cɛ bɛ ka kasi ale y'a ɲininka i bɛ kasi mun na a ko ne ye chauffeur de ye n bɛ soli ka bɔ sufɛ n bɛ na n b'a sɔrɔ n ka denbaya bɛɛ dara a ko n ka mobili tiɲɛna nin tile 2 in na mobili ma se ka dilan ka ban n donna su daminɛ kɔnɔ a den la fitinin min bɛ a y'a dontɔ la a kulela ka ba wele ko zon donna an ka so kɔnɔ cɛ ko k'ale bɛ k'o de kasi o mɔnɛ ale denw t'a dɔn mais i bɛ se k'o den ladabu cogo di o den bɛ se ka jogo ye e la k'a ta cogo di an dun ko den ladabu la a gɛlɛman yɛrɛ ye mun ye ladamukɛla yɛrɛ jogo den b'o de ta
den ye denmisɛn de ye a dalen b'a banna fɔ de la ni a karamɔgɔ ka tɛmɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kan ala ka faamuya cogo ɲuman dama ni ala ye waati wɛrɛ di inshallah o tɛmi a fɛrɛlen don waati ma kojugu ala ka faamuya cogo ɲuman di ama o tuma an bɛ lamɛnnikɛla ni lɛgalikɛla an b'u bɛɛ lajɛlen fo Sirifula TV mɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka Sheikh Usman Sherif Madani Haidara in cɛba ye ala k'a nasara hɛrɛ la ala k'a ɲɛmɛ ala Ustaz kana ala k'a ɲɛmɛ ala ka barika don Sirifula la halisa a yiriwalen don ala k'a yiriwa ka tɛmɛ nin kan barika b'a la halisa ala k'a barika jidi hɛrɛ caman bi a kɔnɔ halisa ala ka hɛrɛ ninnu cidi hɛrɛ an b'i fo k'i wale ɲuman dɔn i ka timinandiya la ani ka weleli la an ka se ka bi sɔrɔ ka ye kɛnɛ kan an b'i fo ala k'a bili ka min janna o tuma minnu bɔra ka baara ninnu kɛ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ala k'a n'u sara hɛrɛ la an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malamato an b'i yɛrɛ fo k'i wale ɲuman dɔn awɔ n ka ni malamato madame Dabitaw Aisha Dabitaw de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ ni wajulikɛla don lakalanikɛla don diinɛ hukumu kɔnɔna la malamato lamɔlikɛlaw n'o y'an b'a fɔ ma ko éducateurs olu ye lamɔli kɛ k'a bila kulu 3 kɔnɔ ko den bɛ lamɔ 7 de kɔnɔ ko den ka san 7 fɔlɔ faama de don n'a ye fɛn fɛn ɲini a kasira fɛn fɛn nɔfɛ a bɛ fɛn fɛn fɛ o bɛ k'a ye o san 7 in kɔnɔna la o b'a sɔrɔ faama de don a tɛ foyi dɔn fɔlɔ san 7 filanan a bɛ bɔ o faamaya kɔnɔ k'a bila gɛlɛya minan kɔnɔ n'a ye ko dɔ kɛ min man kɛ a bɛ bugɔ a bɛ nɛni a bɛ corriger ni fɛn dɔ bɛ tigɛ a la o da a bɛ don kalan na o san 7 filanan in de kɔnɔ kalanyɔrɔ bugɔli du kɔnɔna pression kana taa yala kana nin kɛ san 7 filanan k'i b'a bila gɛlɛya minan kɔnɔ a ka o gɛlɛya kɛ san 7 sabanan k'i bɛ den k'i teri ye i y'a fɔ cogo min n'i bɛ taa i ka baarayɔrɔ la i n'a bɛ taa n'i bɛ taa misiri la i n'a bɛ taa n'i bɛ taa i balimaw fɛ yen nɔ i n'a bɛ taa a b'i balimaw dɔn a b'i ka diinɛ dɔn a b'i ka baara dɔn o san 7 n'o 7 saba dafara o b'a sɔrɔ den bɛ san 21 na den bɛ san 21 na a ka ca ala fɛ ni 7 tɛmɛcogo 3 bɛɛ ɲana o b'a sɔrɔ den ka mara dafara hali n'i y'a to yen o b'a sɔrɔ a ka mara dafara an bɛ Alahu taala deli ala ka a kɛcogo ɲuman nɔgɔya ye an bɛ segin k'i fo k'i wale ɲuman an ka wele jaabili la ka segin ka aw yɛrɛ fana fo ka aw wale ɲuman dɔn aw minnu sigilen b'aw ka jabaraninw ɲɛfɛ ka diinɛ baro la ni diinɛ baro tɛ tɛmɛ aw kan waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli ala ka sigida nataw fana yira ani aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. حرام على الأيام